Donc a nana ni mandat de y'a faamu maintenant do détail ba kɔnɔ ko sunguru dɔ de b'u bolo yan nɔ anw bolo yan nɔ donc a wish ka dɔgɔmuso de bɛ anw bolo yan nɔ ko anw kɛlɛ don ko minɛ yan nɔ mais c'est pas un souci clé d'a ma clé bɔ i k'a d'a ma a bɛ taa so f'i ye cɛ filɛ nin a ka baara tiɲɛna tɔ nin ye nin ka baara de nin ye nin ka baara don a bɛ ka mun fɔ ta o mana de b'u bolo ko kana dun ye o mana de fɛn yan nɔ mais tu sais que il va être radié parce que n bɛna plainte min don a kama a bɛ tenue bila de ni ma ka so ma tan tɔgɔ la se ka kɛ o ni den ma sɔrɔ nɔ ka tile bɛ minɛ cogo di bolo Kajoro Kulubali bɛ se ka kuma yan madame Kulubali a fɛn a tɔgɔ Kajoro kana muru mɛn Basu kan na clé bɔ i ka d'a ma cɛ lajɛ a clé bɔ i k'a d'a ma mais clé se ka di ta bolo la non ninnu bolo ko ne ye mɔgɔ lankolon de ye o tɛ clé se ka di ta bolo mais Kajoro mais ne y'a fɔ procureur ɲɛna ko a tɛ yan ne da de y'a fɔ procureur ko mɔgɔ tɛ yan mɔgɔ tɛ yan ça il faut qu'on vérifie tout ah d'accord s'il faut vérifier tout a b'a vérifier mais vérification kɔfɛ et ni ne kɔni hali procureur me plainte quoi me plainte de procureur je vais porter plainte contre le gouvernement me plainte de gouvernement kama ni bolo solution kɔni a jusqu'à fɛnɛ me tila ka plainte do a fɛnɛ kama e ka nin yɛrɛ ni yɛrɛ kama i bɛna siga n cɛ kɛ siga mɛ ni mɔgɔ min ye dugu kɔnɔ ni danaya mɔgɔ tɛ Typhon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. kunu ma to mɔgɔ min kɔnɔ sini tɛ to i kɔnɔ ni ni mɔgɔ jɛra ka jalaji min n'i ye 10 sɔrɔ don min na i b'a tigi wele donc sisan don dɔw tɛmɛna semana kɔnɔ ni mara min su 3 ni tile 2 de kɛ n kɔnɔbara falen de ka sɔrɔ n kɔnɔma de don kɔngɔ bɛ na kɛɲɛ ni namori nalen mama tɛ yan bi n bɛna n den ka nin kuma in fɔ n'o tɛ a fɔ de man di n ye. Min na réunion min na Espagne a bɛ fɔ de ko réunion yero ne ko kalo dama tɛmɛnen kɔfɛ réunion o ne kɛra yen dugulen dɔ la e tɛna kɛ yen nɔ président ye ko réunion o wa ne yɛrɛ bamanan yɛrɛ a yafa ma a kɛ binu filɛ nin binu kɔni binu bɔra ni bolo kɔfɛ de k'a bɔra n bolo kɔfɛ de binu ni ne den ni lagare tɛ kelen ye lagare ye ne dɔn k'an dɔnna kari de hali ni ne sɔgɔsɔgɔra lagare b'a yɛrɛ n'a bɛ yiri ka wari sɛ yɛrɛ ni ma ka wari sɛ ala mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn ko ne tɛ sɛ ne den na ne ne mana fɛn fɛn fɔ ni mɛnɛ hali ni ne kuma wa ni ɲɛda ni mɛnɛ a kun na mara min mɛnɛ a kun na foyi de tɛ mais bintu ma kɛ ne sagona den dɛ mais hali ne tatɔ la ne ko k'a kɛ furu Abilayi ma a filɛ ye furu kɔnɔ i m'a ye a waritigi kɔnɔ k'a bɛ n ka fɛn bɛɛ de dɔn n'i ye fɛn fɛn fɔ lagare b'a dɔn. N den na mandi ni ablo wallahi a b'o ka furu de kɔnɔna na wa n ko k'a kɛ furu ablo ma furula o de ma k'a bɛ na ko bɛ ɲɛ dɔn ni mɔgɔ min dɔrɔn o b'a sɔrɔ ni sɔgɔsɔgɔra dɔrɔn o b'a sɔrɔ ale b'u da la ni ne ko min ne denw b'a kɛ o ye nin i m'a ye Gawusu t'a tiɲɛni n k'a kana sigi o kunbɛn a ma sigi o kunbɛn a filɛ nin ablo de b'a ko ne denw na mandi de wa ne de ka ni waati kɔnɔ de ba ko n tɛ dɔwɛrɛ f'i ye n mɛnna ko la ani n tora la ka ɲɔgɔn dafa ne y'a jate bi masala la mais n'i bɛ fɛ ni lagare ka ɲɔgɔn kan fɔ Gawusu tɔgɔ di ɲɔgɔn kan fɔ parce que a ye kɔnɔ min ta waritigi kɔnɔ de don a bɛ dɔ yɛrɛ jati i ma ka nin tɛgɛ fara jɛ Gawusu den a kɔnɔma filɛ o de la n'a b'i ɲɛna k'i ta ko Espagne k'i y'a fɔli min kɛ k'a
furu a bolo parce que wari b'a bolo k'a sɔnna a bolo fɛ furu la i bɛ fu la an faw ye mana min di Gawusu de ma fɛn t'a kɔ a t'a ɲɛ fantan tɛgɛ fara jɛ a kɔnɔma dɔ de la i ma ye y'a fɔ a ye fasi bilenma ya i ka den man di dɛ a kɔnɔma don fantan den de la sisan maintenant ja n y'a faamu sisan Bintu bɛ fɛn fɛn kɛ ja n'a ba bɛn ka ne don nka ba de bɛn ma ka ye nin ye ka Mariam di bolo ma n y'a faamu donc ne buramuso ye natala furu Allahu Akbar n y'a faamu ni nimisara mun y'a to n ye bila ka na e kuma fɔ i sini Ala cɛmancɛ la dɛ tiɲɛ ne la ma ne ye tiɲɛ de f'i ye n'i ma da la ma ne yɛrɛ oh Sifana fifana oh fifana ndo oh ma hali ni climatiseur y'o di ma i jɔ si ti ja tiɲɛ de don ma ya dusu yi smart Selundo oh fifana oh ma hali ni climatiseur n'o ye dusu kɛ suma para seguimiento ɲininkali t'o de bɛ n tɛ se ka fɔ bilen ko lagare ko kuma yɛrɛ o banna seguimiento maa min bɛ yen i b'a dɔn. Mama i jɔ espagnol ko kuma ninnu to yen nɔ yanni ne ka bɔ kɛnɛ ma i tun bɛ ka fɔ ko n furula fama ma. ayi espagnol kuma olu t'o tɛ dɛ o. ayi o to yen mali jɔli bɛ de dɔn mɛ e sɛbɛ bɛ de da nɔ n furula fama ma dɛ. Bintu dɔw k'i ma furu fama ma k'i furula fantan ma ne ma. n furula fama ma. Bintu a lajɛ. mamu i ɲɛ dɔ kɛra e furula jɔn ma n furula fama de ma kɛ. a tɔgɔ fama ye fama de n furula fama de ma. a tɔgɔ mama e ma min faamuya Ala ye bɛɛ lajɛlen da a ma fama ni fantan ni woloma ka bɔ ɲɔgɔn na Gawusu ye fantan ye Gawusu ye fama ye don dɔ la fantan o ye don dɔ fama de ye mama n tɛ fɛ k'i kan sɔsɔ dɛ Gawusu e furulen b'a la mama n bɛ yafa ɲini i fɛ. n lamɛn ni bolo tɛ i segin kɔfɛ an bɛna kuma ɲinɛma de la ni dusu bɛ de cɛ ne fila i ko ko Gawusu ye fantan ye e sigir'o kun hɔrɔn don danbetigi don e mun de fɔ i delila ka fantan hɔrɔn ye i ɲɛ la i delila ka fantan danbetigi. n y'a ye nin Gawusu de don. ni m'a fɔ sisan ko Bintu y'a ka fini minɛ la. ayi n ka fini bɛɛ de minɛ. k'a ye fini bɛɛ minɛ la. wa a kun tɛ dumuni diyan fɛnɛ. a tɛ dumuni d'e ma. bon n'a sɔrɔ i furulen don waritigi ma Bintu t'o minɛ la o. e m'a fɔ ko fantan hɔrɔn e m'a fɔ ko o de don. fantan min ye hɔrɔn ye a fa ɲɛna k'a ni n bɛ min f'i ɲɛna Bintu n t'a fɛ nin kɛ i ka so yan bilen. n'est-ce pas ma chérie n t'a fɛ nin k'i ye n'i ye nin feere i ka so yan ni ah ma chérie tɛ k'i fɛ adamadenya la. i tulo bɛ na. i ye fini minɛ a la yɛrɛ a ɲaga de. i b'a fɔ k'i bɛ kɔngɔ de. ne kɔnɔ ko nin ye den ɲɛnama ye ja nin ye mɔgɔlankolon de ye. a banna n t'a fɛ k'i ye ɲɛ la tuguni n ye aramu k'i bɔ madenya la. mama. a banna n t'a fɛ k'i ye ɲɛ la. mama. buramuso e ne haramuya ka di yɛrɛ da yɔrɔ min na sisan. n t'a sɔn yɛlɛden de. buramuso n t'a sɔn yɛlɛden de. isa fama ni fantan Ala de a cɛ mɔgɔ ɲuman ba de ne bɛ yɔrɔ min na bi Ala y'a kɛ n burankɛ. ne ye bila ka taga yen fɛ Ala de don i bonya ni yɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ yɔrɔ mɛ an bɛ deli sabali. ala ni sa ala ka mɔgɔ de bɛ k'i to fugari ala ni a kɛra fila ka kɔnɔ ka fini bolo o daga sunɔgɔ kɛra de. daga sunɔgɔ kɛra sa. k'i da ka sunɔgɔ ala b'i sɔn k'i to buramuso. n'i yɛrɛ nana b'i dɛmɛ o man di dɛ. i t'i d'a ma i t'i d'a ma Bintu de dɔrɔn ne sago de kɛ Bintu de ne sago kɛ. fɛn dɔ b'a la Ala ka nɔgɔya di. mama. ou bien mun b'a kɔni Gawusu tɛgɛ fɛ. n'a sɔrɔ kana fɔ ko papa de. ne kan ka kɛ nin jagoya kɔnɔbara min filɛ nin na nin. a ka foyi tɛ se. kɔnɔbara min filɛ nin na nin. a bɛ nin da i ka bonya bɛ kan. n'an sa. n'i ka bonya bɛ kan kɔnɔbara min filɛ nin. nin ye cogo di.
Attends, à la bargala, attends, nous à seconde de ma Aïe, tu sais, il y a des donika. Ah, c'est faux, tu es. Moi, donika, il y a des donika. Attends, c'est faux, tu es. Aïe, moi, ça, moi, donika, ça. Non, c'est ça, moi, donika. Maman, non, mais Il y a un trop. non, mais Il y a un trop. non, mais Il y a un trop. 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 Mama ne yɛrɛ o t'a bannen koyi ala la ma taa ji fiyɛ kan ji min ta o tɛ mariam fɛ yen ne bɛna baw fɛ yan bitu Den ɲɛnama don den ɲɛnama don ne b'a fɔ e mama ne fana ko namori sirade filɛ namori namɛ mama n burankɛ a fɔ ko nin ka bɔ deni masaya a fɔ k'ale bɔ kɛnɛma a ko ko n tɛ to so kɔnɔ ne ka to yen ale ka to yen nɔ n ba de don tɛ nkalon da la a ye nabɔ vis-à-vis parce que a bɛ bɔ kɛnɛma burankɛ mariam y'a ɲininka o tɛ taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ gawusu bɛ kɛ min ye ne ta n'i ka taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ e ta taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ a ka jaba nin ye den ɲɛnama ye Kasi sa. Mo sa. ne ko y'a min yɛrɛ mana bila aw bɛɛ bɛ se ka kɛ Bebe ni ma ko. Yama. wala i fi ale ne ba mama i nagara ye nin de kɛ ne la mama nka bɛɛ tɛ ban fɔlɔ mama i sigara vagin na dɛ walayi ne tila ka ji di ma dusukasi bɛ n ba de don tɛ nkalon da la a ye nabɔ vis-à-vis namori ye ne ɲɛji cɛ ka nɛgɛn ka taa kɛnɛ ma Tifo. Masakoro do. Abla la tremna. Futi yama. E namori n'a fɔra ko ne yɛrɛ woloba bɔra o taara voyage la o nana bi ne nisɔndiyalenba de don la A bɛɛ fɔ ne de b'a fɔ. o ka tila ka ne bila nin cogo in na ta k'i bolo bɔ ne kɔrɔ Ne y'a wele ne yɛrɛ kɔntana dɔn mais a yɛrɛ dɔnna ne jigi kɔrɔ mais a faamuya kɔ. Gawusu taara ne tɛ Gawusu yɛrɛ kibaruya yɛrɛ dɔn n jigi y'ale min yɛrɛ n t'a dɔn a bɛ togo o Mariam togo a tant que ne nana n seko min b'a k'i n'ala sɔnna y'a faamu wa kini jigila tigɛ y'a faamu kini jigila tigɛ a tant que ne bɛ ɲɛnamaya la an ka jira dɔw kɛ n y'a dɔn Namori nka furuso kɔnɔ denmusonin jigi ye mun de a woloba tɛ siga t'a la a bɛ tila k'a faamu n bɛna kuma fɛ o ka tila ka ne gɛn ka jigilatigɛ kan fɔ ne ɲɛna kasi to yen sa Mariam n b'a deli kasi to yen ne seko ye fɛn fɛn b'a k'i ye y'a faamu i jɔ ne tun taara n ka wari duga ka nimero tɛ ne bolo n'o tɛ ne tun bɛ duga wele a faamu sa a bɛ wa kun warimisɛn kun ye 2000 de ye ko nana n m'an ka wari bɛɛ falen ne ni i bɛ fɛn dɔ san Namori nin bɛɛ ayi y'a faamu yanni n ka wari tɔ falen ne bɛ ka hami ni n yɛrɛ ye e Gawusu bɛ Bamakɔ yan nɔ n b'a la ka hami ni e ye i tɛ to ne tɛ Gawusu kibaruya dɔn ne t'a dɔn a bɛ togo o togo ne tun tɛna dɔ bɔ nin na k'o di Gawusu ma a bɛ ɲɛ sɔrɔ sa a bɛ ɲɛ sɔrɔ cogo di ne soso sugu ne bɛ tɛ kɛ Gawusu pour que kibaruya nin dɔn i kɛ pewu n b'a kibaruya ɲini ka di i b'a ɲini ka di yan basi foyi t'a la ne tɛ nin wari wa a bɛɛ fana bɛ yɔrɔ min na sa hakili bɛ dɔrɔn de la Mariam ne tɛ nin bɛɛ dun ne bɛ nin dɔ bila e k'a Gawusu faamu ɲɛ man di ne muso y'a bila ka taga yan fɛ ne nisɔndiyara n y'a wele nisɔndiyara mais a ye kan fɔ a kɔni a bɛ tila ka kuma quoi n bɛ tila ka kuma fɛ n seko min b'a fɔ a ye sabali y'a ye kana kasi Namori ni cɛ ni wa ba n m'a fɛ ka na ne ka so m'a tigɛ la dɛ ale ko k'i kana don mais ne m'a tigɛ la ne kuma fɛ y'a mɛn ni n taara a bɛ n gɛn wa fɛrɛ kɛ ka n den ka bana k'a ɲɛ n m'a seko ɲɛɲini damayira i ma bɛ ka taa farin ka kɔ ne bɛ n seko ni damayira ni bɛɛ kɛ seko in filɛ ye mun ye k'a k'a la n bɛ deli awɔ n y'a mɛn kasi jɔ awɔ foyi tɛ yan nɔ y'a mɛn n seko min b'a kɛ y'a mɛn awɔ n y'a mɛn n taara n sigi n ko ne tɛ Gawusu kibaruya sɔrɔ ne tɛ nin 2000 nin ka ca ne ma ne tun bɛ dɔ bɔ a la dɔrɔn k'a di Gawusu ma wari 2000 de filɛ ne tigɛ kɔnɔ nin ni kun ko ne mara min bɛna nin minɛ n bolo la ne ko n ko ayi n ko tiɲɛ tɛ e Ala ne tɛ Gawusu lakodɔn koyi ne tɛ Gawusu lasɔrɔ n'o tɛ ne bɛna nin wari in tilan kelen bɛɛ ci Gawusu ma Ala Ala ka Gawusu sɔn Wala ma dɔ ye muso min i b'o kɛ mais n t'a dɔn a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nka yan'o cɛ comme aw ka voli ninnu kan ka taa tɛmɛ jɔ an ka ko dɔw ɲɛnabɔ fɔlɔ k'i bɛ hakɛ to mais kana ɲinɛ dɛ Namori ninnu de bɛ taa fɔlɔ de ah oui c'est vrai
Donc olu de fɔlɔ bɛ taa. Olu de fɔlɔ bɛ taa. O kɔfɛ e ni. Awɔ ne ni mama bɛ sɔrɔ. Ok d'accord. Donc n'aw taara nin fɛnɛ miliyɔn 1 aw ka o tile 3 kɔnɔna la n'aw mako jɔra fɛn dɔw la yen nɔ i bɛ nin falen ka kɛ Marokɛnw ka wari ye. Donc i bɛ aw ka musakaw ɲɛnabɔ i y'a mɛn aw bɛɛ o bɛɛ i bɛ n ka foli fɔ maa ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ Mala Star ba balima ɲuman a ka di n ye n ka se yen nɔ fɛnɛ mais a bɛna ɲɛnaya sɔrɔ ma ani Maestro Tanti Eva i bɛ n ka foli fɔ Tanti Eva ɲɛna kosɛbɛ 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 o ni Prince o ni Gaël olu ka denkɛrɛnin ye donc sisan Bintu nin enveloppe in 100 de bɛ nin kɔnɔ don dɔ n kun tulo b'a la i tun bɛ k'a fɔ ko activité dɔ bɛ yen k'i tun bɛ fɛ k'o kɛ village la wagati dɔ la donc k'a wari tun bɛ taa bɛn 200 jate de ma donc nin 100 i bɛ se k'i ka activité in dayɛlɛ yanni kow ka ban sigi kɔnɔ comme dépenses cayara n bolo nin wagati laban ninnu. Ne tɛ se ka ne kɛ. Munna Bintu? Chérie. Munna? Maram. Ni ma kɛ tɔgɔ la kɛ kɛ lajɛ. Mun de la sisan o ni olu ɲɛ kelen ye yan. Ne y'a kɛ Gawusu la ka tɛmɛ dɛ. Tɛmɛ olu kan sa. Ne yɛrɛ bolo k'a bɛ ka jɔ a la de ko 100 ka dɔgɔn sa o. E ye mun kɛ ne la? I ma foyi kɛ ne la. Ancho. Ramso. Comment va? Bachité. Ça va? Alhamdulillah. Oui, Bachité. Alhamdulillah Bachité. Malam yɛrɛ kun bɛ yan nɔ nka a bɛ i n'a fɔ a taara Samata Sitan fɛ yen. I kun mago bɛ a la a bɛ sɔn ka na so ne a tɛ nɔ. Ayi mago bɛ yɛrɛ de la. O ka di yan buramuso. Ayi juguman tɛ. Ayiwa dɔ di. N'ala ye sini jira n na o ye sunkalo tile fɔlɔ. Walayi buramuso i b'a dɔn sunkalo ko in yɛrɛ han. Donc kalo yɛrɛ sa kɛ. Kalo yɛrɛ. Mɔdɔ min y'a kuma fɔ nka ne yɛrɛ kun siga dɔɔni dɔ la. Ala ka sunkalo in ala ka timako ɲuman nɔgɔya ye. Ala ka musakaw bɛɛ nɔgɔya. Ala ka an ka bato bɛɛ minɛ koyi. Sunkalo ye kalo belebele soba don. Ala b'o dɔw minɛ. Fo ni sera wagati don kosɛbɛ fɛnɛ. O ye tiɲɛ ye nka Maram ne jɔrɔ bɛ ne la nin bɛɛ la. Buramuso ma kun jɔrɔ bɛ i la wa? N ma se k'o faamu dɛ k'a jɔrɔ. Maram jɔrɔ bɛ ne la dɛ Gawusu. N'a fɔra o ko k'a sɔrɔ sunkalo tɛ o aw dayirimɛ yɛrɛ aw tɛ k'o sɔrɔ sini ta bɛ kɛ cogo di bi ta bɛ kɛ cogo di aw bɛ ka balo hali ala ma taa ji gansan o bɛɛ sɔrɔlen problème ko sunkalo bɛna jɔ Maram bɛna balo min na i bɛna siri bi na. Bintu i ye kuma min fɔ nin ye kuma ba ye dɛ a bɛ mɔgɔ jɔrɔ ko bɔ. Bintu i ka da la k'a fɔ ko ala ye masa min ye yɛlɛma masa ko su ko ni dugujɛ cɛ a bɛ se ka kabako kɛ o cogo kelen na garizigɛ dɔw bɛ yen ala t'a dayɛlɛ adamaden ye fo ko damadɔ bɛ yen olu garizigɛ olu bɛ na n'i jɔra muso furu kan k'i bɛna muso furu ala jati kama ala bɛ garizigɛ dɔ dayɛlɛ i m'a faamu ni sunkalo sera fantankɛ bɛ jɔrɔ a bɛna sun kɛ cogo di a bɛna musaka bɔ yɔrɔ jumɛn na suko ni dugujɛ cɛ ala bɛ o garizigɛ dayɛlɛ n ye o de kama ne yɛrɛ ye natɔla ye sisan n y'a dɔn mɔgɔ tɛ sababu bɔ fan dɔn nka an kɔni bɛna min f'i ɲɛna kana jɔrɔ an b'a di ala ma e yɛrɛ k'e yɛrɛ Bintu to an kɛrɛfɛ yan i b'a dɔn an kɔni kɔngɔ kɔni tɛna an faga o. A t'aw faga sa ga bɛ dɔɔnin k'aw la i ka o kuma o bɛɛ ye tiɲɛ ga dɛ Maram ka bɔ e fɛ yan dɛ o de ka di ne Bintu ne sɔnna ka Maram furu sa n'i ko diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn n b'a k'i ye depuis Maram donna e yɛrɛ Gawusu ka so a kɛra i ko i yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ ne yɛrɛ la o
kɔngɔ t'anw fɛ yen minɔgɔ t'anw fɛ yen an falen dɔn ni le kɔ ye mais depuis a nana i fɛ yen a di bɛɛ de samara a banna pewu tɔ foyi t'a la fiɲɛ mana fili dɔrɔn a bɛ taa kuma b'o sungalolama ma sunkalo mana fara o kan di a tɛna kɛ karata buguni y'i bolo yan. Bintu ni kuma na ten a bɛna kɛ i b'a fɔ k'i bɛ ka n fɛnɛ dɔgɔya de sa dɛ. Ne m'i dɔgɔya ko Gawusu ne k'o de i ka jɛn ne balimamuso ma i k'a furu sa silamɛya yɛrɛ la kɛlɛko tɛ dɛ kɛlɛko tɛ a furu sa a fɔ i jɛn e de kun bɛ i bɛ furu in na nka e Gawusu t'a la bilen aw ka furu in sa ala sariya la n ka nin balimamuso in n ka lafiya n'i ko diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn ne Bintu ne b'a kɛ e Gawusu sɔn dɔrɔn i k'a furu sa a ka lafiya. Bintu e ma dɔn bana ma ɲi sɛgɛn ma ɲi dɛ Bintu e kana i ka to ne cɛ tɔ ma denbayatigi ko ne ka muso furu sa ko ne mana min ɲini k'e b'o kɛ ne. Ne ye nkalon de fɔ ka da kan ne tɛ ka se ka ala ka balo di. kana nin bɛɛ da ala kun dɛ kana nin bɛɛ da ala kun dɛ e ka tere juguya de o fɛnɛ nɔ b'a la. Bintu ne bɛna min f'i ɲɛna. depuis ne balimamuso donna e Gawusu fɛ yan ani hɛrɛ ma ɲɔgɔn ye a bɛ diɲɛ jahanama de la. a yɛrɛ de y'o f'i ɲɛna. a ma se k'o fɔ yego ma fɔ ko ban o tɛ e tɛ ne Bintu la hali ni ye ne i b'a dɔn ko ne bɛ n ja ni ne balimamuso bɛ ne fɛ yen don min na i bɛ taa ta ka bɔ n fɛ yen i y'a ye o ni bi ye kelen ya. Bintu ne kɔni bɛna min f'i ɲɛna i ka kuma latigɛ tɛ nka da la ka fɔ ko furu ye c'est à dire que furu ye don ka di don man di de n'ala y'a latigɛ nin wagati in ka gɛlɛya ma o kɔrɔ tɛ ko an ta tiɲɛna dɛ wa ne yɛrɛ kɔni bɛ min ladilikan min d'i ma nin sunkaloba in kɔnɔna la Bintu i bɛ se ka ɲumanya min kɛ an fɛnɛ an dugukolo ma dɛmɛ min ye Mariam furu salen ye da la ka fɔ ko layidu kan o de bɛ ne ni Mariam ni ɲɔgɔn cɛ an ye layidu de d'a ma furu ye layidu de wa layidu an t'a janfa dɛ ne tɛ bɔ kumakan kan. comme i ko ten a ye ma fɔ ko ne Bintu yɛrɛ de ko ne na ɲɔgɔn ma ne ye ɲɛlen de filɛ i mana ka n'a fɛ i ka balimamuso furu sa i k'a bila ka taa so ne t'a dɔn. ne y'a kɛ Gawusu la ka tɛmɛ dɛ tɛmɛ olu kan sa. ne yɛrɛ bolo ko a bɛ ka jɔ a la de ko 500 ka dɔgɔn sa o e ye mun kɛ ne la i ma foyi kɛ ne la. Angle. Bintu ni oui. Bintu. Kumbe. Sigaro jangan sih. Tidak riba. Bintu ko. Iti nak info. Bintu sigaro jangan belum saya berganti mi. Kumbe dah ada di mana? Kumbe. Bintu kuma mi bolo ka fina e mi fende jore dika ne kan tebe ne Bintu ala ne di wali yana kuma fone ya masite Bintu ni ya no bi nana kuma ini balmam so cena dila Bintu baram sera ne mabi ay mi fone na Bintu kuma yi ngai majanya de Zane sigile me ai jaya gorila. Bintu kana ni fo mo te ni fi mo nyongo ma Bintu ne munana de basabula maranga ko tuma do lama na ik mo fo ni ko kibe mo ko mila ma mo ti ko chuko do de kama na kuma ife na se da do ai mi fo na buena ne agli ma de Bintu marang bali mo kale na dumuni ni ife Bintu ko i ko tunite ati ini ani se ko Bintu sigida beba dong Bintu ko tena se desa dai mena da Bintu ndi desa daji Bintu ma Bintu da ko mera mi fina balma fende balma ya be mera ngati sisi de balma ya sisi
Aka mele baran bala. Barba yang cuma pakai full lah musik. Yang tay. Bintu deh. Amina flight kan ni from sisa no sih baina sih. Sige orang ni. Bintu mana? Yai. Bintu sih jo, sironya aku. Bintu sironya aku. Bintu, tinggal sih. Kau sudah ada. Ada musik. Ali. Shake. Abon. Mana cuma. Maram ceten. Kali na balba aku mafunia. Oh. Ini sih ni kita balba aku mafun na kuli maram jetunia. Itu ini yang kau rasa. Do everybody got sendiri susah karena ida sida mau berago. Imania. Ini yang boleh. Itu ini relasa. Maram kung kama furu ni ne mati. Abi fon ni makon se. Ada kali. Asinkai di la tetu tu. Waba abadi. Ni maram kung furu la ma. Kung kung tamle dong afoko na kung kuma foliana. Mai, abli ngulu na hizo. Woi. Mai. Belum. Eta kuma furu la. Ini pada kuma foliana. Ini kan. Woi, ini kan dia. Ya fa ta bo so na. Ini lah sini. Ndala, ana nungamini le. Sengelu macam so mzozo rafa ni sengelu. Baba, kala. Ajinga neno yo pigi. Allah. Tidak ini yang lagu ni. Edo se to bi dola. Ibu ni mau ora kodo. Ayo kono gara. Bere ya di bere tiki boli na tuga. Itu kira sobra dulu. Itu anu kan konde ni mami. Bere ora. Koti, ibu kan tuga. Awai. Ko le. Aku kan konde ni mami. Awai. Kana uliga tawa ho waso no bani. Tapi ada. Itin. Kami yuko ya. Atira dulu, atira dulu. Kenapa mana? Kan ikat tidak buat si mana? Ini ada gaya dari mana ya? Bintu jangan badu ngaca. Itu kan tidak orang bintu ifanta jan. Bintu. Ini nama lagi siapa ni? Kamu sofu. Enak dari serang ini kan. Bangsu. Atela don. Ada dari orang sini. Mangala, ande mangani banai gala, mangala, bana maniza, bana maninde. O minke, Bintu ne bɛ se k'a fɔ n k'o de ye dusu don Gawusu kɔnɔ. Non, kan'o fɔ madame. Bintu ma foyi de kɛ ne la. Ne ye Gawusu gɛn ka bɔ n ka so. Kan'o fɔ sa. Ne ye kɔlɔkɔlɔ da Gawusu la kɛrɛnkɛrɛnyara e madame yɛrɛ ko ne ka tila k'o bolo wari minɛ. Munna i t'a minɛ mun na? A minɛ sa i ka dugawu kɛ. Ne tɛ se k'a minɛ. Ne sabali sa minɛ. An tile madame. Ante, a ka mɔgɔ wele. Baasi foyi tɛ yen. Baasi t'a la. Bintu. A bɛ cogo di? A tɛ cogo la. Dɔ di. A fɔ ne kun sɔnna a bulo la furu la madame. Satu t'a sɔrɔ e bɛ dususuma la. K'i ban a bulo la. K'i ta kɛ nakɔni sɛgɛn ya. Dusukasi bɛ n'i faga ko furu. Bintu, e ma limaniya hali sa? Jɔn ne kɔni limaniyalen don. A tɔɔrɔ n'a dusukasi bɛ e de kan. Ne t'u sɔnna nin na. Satu t'a sɔrɔ e ni lafiyalen don. K'i ban cɛ la, cɛ nafama ka tugu nin buguni kɔ. A t'a kɔ a t'a ɲɛ. E bɛ tugu o kɔ. K'o bɛ dusu suma. A b'i bolo an b'i lafiliya nɔ ka taa k'i to a. Ne kɔrɔmuso a taara fɛn ɲini de la sa. A taara duguba kɔnɔ a hakili bɛ na o. E de b'o fɔ. Nin bɛ mun na duguba kɔnɔ n'i b'a dɔn i t'o fɔ.
E k'i sigi so masa i ɲɛ kolen don a banna nin ka siɲɛ fɔlɔ n'a laban ye ne k'i nɛ sɔrɔ na la ko ne ka bɔ n ka furu la ko ka t'i ka furu la muso mana dugu kɔnɔ i y'a dɔn ne ye kankari de ye can tɛ yan ne ma kankari de ye yan an ma nkalon tigɛ ye koyi Mariam a bɛ ka tiɲɛ de fɔ Bintu e ma min faamuya ne bɛ furu kɔnɔ e yɛrɛ b'o kalama très bien e bɛ tila ka fɔ tuguni ko ne ka bɔ o furu la tuguni ko ka taa sigi cɛ wɛrɛ fɛnɛ kunna i tɛ min kalama nin ye furu de i tɛ min kalama n'an ka balina ko fɔ aw ye ne gɛrɛsigɛlen de don i ko mun ne kun gɛrɛsigɛlen de don Gawusu den na e sɔnna ka garijɛgɛ sɔrɔ nin natakolen fɛ mun tɛ gɛrɛsigɛ sɔrɔ a fɛ n cɛ tɛ di ka cɛ nafamaw to dugu kɔnɔ k'i ban olu la ka taa kɔnɔ ta nin fɛ k'i lafili ka taa k'i to a ma lafili sa a taara fɛn ɲini de la mun fɔra ɲɛna Mariam so masa n tɛ kelen f'i ya i yɔrɔ de ye kankari de ye k'i bɔ ne ka so Bintu sabali olu ye ko kɔrɔlen don i ma foyi kɛ ne la ɲɛnamaya kɔnɔ adamaden n'i ye ɲuman kɛ i y'a k'i yɛrɛ de n'i ye juguman kɛ i y'a k'i yɛrɛ de wa e ma juguman yɛrɛ kɛ ne la koyi i y'a faamu ne b'i deli i ka nin 500 minɛ kana jɔ n la n'Ala sɔnna ma ni kalo sara an bɛna ɲɔgɔn ye o ne bɛna kuma dɔw f'i ɲɛna mɛ a bɛna dɔrɔn dugu la sa y'a mɛn da bɛɛ cɛ ne tɛ se k'a minɛ ne tɛ se ka wari in minɛ wala a ka i ye mun k'a ye o ye wasakɛ a ka ɲi ne tɛ se k'a minɛ Bintu i bɛna ne lamaloya dɛ Amina sa i ka dugawu kɛ Amina i ta de don ne tɛ se k'a minɛ ni ne ye nin minɛ n tɛ se k'a minɛ Gawusu i ka wari ta ne tɛ se k'a minɛ Gawusu i bɛ yafa ne ma koyi i bɛ yafa deli fɛ ne Bintu bɛ kɔlɔlɔ tɛ Gawusu ni ne ye biri ne ye mun de ye Gawusu ka tila ka na ye k'e de bɛ ka nin kɛ ne ye i se ka minɛ Bintu i ma foyi kɛ ne la sa Ala kama i wuli i sigi ne yafalen don ma walahi n yafalen don ma Ala kama n yafalen don walahi Ala kama namori kama i yɛrɛ kama ne yafalen don Mariam kama nin minɛ wallahi Bintu ne yafalen don ma i ma foyi kɛ ne la sabali nin ye wagati ko de wari minɛ foyi tɛ se ka wari ne kɔrɔmuso Amina sa i ka dugawu kɛ wari minɛ sa ni ma minɛ i bɛna n jɔ n yɛrɛ fɛn ka fɛn na sa ne tɛ se ka wari minɛ munna e tɛ se k'a minɛ Amina sa tɛ se k'a minɛ i ma foyi kɛ i tɛ la sa i b'i teli n'a ko ten comme an ka wagati sera e ma fɔ ko olu fɔlɔ bɛ taa donc an bɛ aw kun ye valise la don chauffeur bɛɛ la i yɛrɛ ɲɛ y'a ye a b'a bɛɛ la don ne taw Namori taw ma ni mama ta a y'a bɛɛ place y a pas de problème an bɛ aw bilasira pour que a ka se ka taa sinon a kana vol cɛ ɲɛji cɛ foyi tɛ vraiment a bɛna kɛ ɲɛnafin yɛrɛ ne kɔni bɛna ɲɛsin baaraw ma kosɛbɛ Bintu kana ka sisan ninnu tɛ foyi ye a yɛrɛ ma dumuni kɛ bilen an tɛ dumuni kɛ bilen madame Kulibali yɛrɛ ka téléphone yɛrɛ Dans un monde où tout semblait si sombre, Gawusu et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. L'amour comme un phare ne fait jamais. Voilà, ça va aller. Je sais que voilà, Kadine Renga qui a été marié na boy là. Bravo Charlie comme oui. On tuna ka choka kidara de. Bonjour monsieur. Oui, bonjour monsieur. Monsieur Gaïs. Oui, c'est monsieur Gawusu. Ok, donc on a Madame Dobi. Oui, Amada. Voilà, comme Demsen Dobi a perdu la voix. Donc voilà, c'est un grand effectivement, au don procureur que vous voulez ka kuma sarana. A yira na ka foko n yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn dɔ bɛ yen nɔ ko Awishka ko ale dɔgɔmuso de ye
de là qu'on a tiré la douche, on a commencé à tourner. Exactement. Voilà, donc, en gros, comment ça m'a donné, finalement, avec la mandat du dôme, on a souvent la fouille. Non, c'est moi. Ah, ok. Mais il connaît le dos. Non, il m'a mis pour moi. D'accord. Je vais lire quoi. Il n'y a pas de problème. Tu peux lire. Mara. Hein? Un avion m'a oublié. Maman. O wuli kuma ma se fɔlɔ sa Bintu ninnu avion mana wuli ka se heure 4 ɲɔgɔn ma an ta bɛ sɔrɔ E kɔni b'a dɔn ne filɛ yɔrɔ min jatigɛ man di ne bɛ i bɛ n sɔrɔ mobili kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'o tɛ filɛ yɔrɔ min na mun jatigɛ ko kɛra sisan nɔ i sigi sisan an bɛ tila ka taa an bɛ jigin ɲɔgɔn fɛ i ye tɛ morifa la e ɲɛ tɛ morifa a ka ɲi n bɛna taa tiɲɛ yɛrɛ la polisikɛ filɛ ka i ye ɲɛna filɛ ka ne b'a la ne b'a la boli Donc, madame, s'il vous plaît. Oui. Vraiment, c'est monsieur l'agent. Oui. Il y a un mandat nyakana. Effectivement, il y a faut comme on avait dit. Mais mandat est qu'on a la mambo va on a oui. Ni sunu ina yera ngaso. Comme on est mon Bon, quand même, quand on a meilleur fouillé, maintenant il ira. Ah, son à la chef. Ça va. Il n'y a pas de la problème. Comme il doit m'en Comment dire, une sentence allant de 30 à 40 années d'emprisonnement. Sans bille, ça va passer. Ah, quand même, c'est ça, hein. Madame Viclovenda. C'est-à-dire que. Non, c'est-à-dire que. Mais un avocat de follow quoi. Parce que nous avons un code bi na kéré bi yele quoi. Ne gausu Koulibaly ka bo semana. Mo ma se ga fouille soro ka danela. Faut ka adama din. Madame Al Soso. Mo ne se ga ali chere fa. Ha? Ne muso filɛ ni sɛ bi faga an ka so semana. Jamu ko ka taa adama din minɛ k'a b'o kidnapper a ka so kɔnɔ. Mɔgɔ wɛrɛw de bɛ taa ɲini mɔgɔ wɛrɛw de sigida la cɛ wɛrɛw de bɛ taa ɲini ka na sɛ faga. Ni ne bɔra n yɛrɛ kalama ko soso bɛ n ka sange kɔrɔ ni ko bɛna faga hinɛ bɛ minɛ ne bɛna adamaden kurutu minɛ k'o bila n ka so. Non mais monsieur, on tɛ se k'o dɔn. Non, y a pas de problème. Voilà, c'est notre travail. Voilà, y a pas de problème. Mais n kɔni fana bɛna min fɔ i n'a fɔ a bɛ sɛbɛn in kɔnɔ cogo min na ni den yera ko ne bɛ san 30 kaso kɛ problème t'a la mais ni den in ma ye ne fɛ yan n fana bɛ plainte don i kama. Et min bilara tɔw ɲɛma i ka na n bɛ plainte don i kama dɛ. Kabi kelen. Menace maintenant. Ah non mais c'est mon droit aussi, c'est mon droit. Ok, il n'y a pas de problème. Donc l'idée m'a y fait. Tout ce que tu veux, tu peux le faire. Très bien. Mais l'idée y fait. Il y a 100 dollars kaso fo. Voilà, quand officier menacé, ça aussi c'est une cas très grave. Donc, ok, on verra. On va faire prison. Ne o de fosa na yera fɛn o fɛn a diya kɛ san 30 tɛ dɛ n'a ka d'a ye n ka si kaso kɛ. Pas de problème. I y'a faamu. Donc a bɛ se ka na ni problème an bɛ sokɔnɔw vérifier. Y a pas de problème a bɛ so dɔw ou bien a bɛɛ de. A bɛɛ tout. Kacoro. Chef ne bɛ se ka kuma i fɛ. Kacoro. Teni kɔni bonya kama n bɛ se k'i to yen nɔ. Kacoro est-ce que Kacoro bɛ yan. Kana k'i bɛna ne fɛnɛ cɛ menacer so kɔnɔ yan nɔ. Oui, Kacoro na yan. Madame s'il vous plaît, c'est notre travail quoi. Non, viens t'asseoir près de moi. Aujourd'hui Bibi sigi ne yɛrɛ kɛrɛfɛ. Non i sigi yan. I bɛ ka baara la o ye tiɲɛ. Wallahi Kacoro diɲɛ kabako ye. Kuma minnu fɔ nin ye o tɛ. Ko ne ma mɛn ka ne wele dɛ. A ye ma mɛn k'i wele Kacoro. Baara jumɛn bɛ? Nin ye n terikɛ de. Dakan nin kama a kɛra an ka gardien parce que danaya kama ko k'a bɛ kɛ n ka gardien ye. Sinon nin kan ka taa sigi ne kɛrɛfɛ bureau kɔnɔ de. I y'a faamu wa mais mɔgɔw b'u ta la laban t'a la a ko k'a bɛ kɛ n ka gardien k'a bɛ nin lakana n ka danaya de b'a kan an ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ i ɲɛ bɛ nin cɛ min na tan i ɲɛ bɛ nin cɛ min na tan c'est un officier a nana n'a ka mɔgɔw de. Mairie donna tuma min o y'a sɔrɔ ne bɛ min. Bon comme Fanta kun dayɛlɛ wagati dɔ la n buramuso kun dayɛlɛ parce que an kun bɛ ka Bintu ninnu bilasira o kun kan ka taa aéroport la quoi voilà i b'a sɔrɔ o donna o cogo de la aw yɛrɛ donna cogo di n'aw ni nin ma ɲɔgɔn ye da la o kɛra cogo di. Justement donna. A b'a sɔrɔ a sɔn bɛ toilette la kɛ a bɛ se ka k'o fɛ. Peut-être a kun bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ. Voilà a bɛ se ka k'o fɛ. Non aw donna ka dayɛlɛ ne t'o kɛ.
D'accord. Donc a nana ni mandat de i y'a faamu wa mais n tɛna don détail ba kɔnɔ ko sunkuru dɔ de b'u bolo yan nɔ anw bolo yan nɔ donc ko Awish ka dɔgɔmuso de bɛ anw bolo yan nɔ ko anw kɛlen don ko minɛ yan nɔ mais c'est pas un souci tile d'a ma tile bɔ i ka d'a ma a bɛ taa so f'i ye cɛ filɛ nin a ka baara tiɲɛna tɔ nin ye nin ka baara de nin ye nin ka baara donna a bɛ ka mun fɔ tan o mana de b'u bolo ko kana dun yen o mana de filɛ nin yan nɔ mais tu sais que il va être radié parce que n bɛna plainte min don a kama a bɛ tenue bila de ni man ka so ma tan tɔgɔ la se ka kɛ o ni den ma sɔrɔ a nɔ tile bɛ minɛ cogo di bolo Kajoro Kulubali bɛ se ka kuma yan kuma madame Kulubali a fɛn a tɔgɔ Katoro kana muru mɛn Basu kan na tile bɔ i ka d'a ma cɛ lajɛ a tile bɔ i k'a d'a ma mais tile se ka di ta bolo la non ninnu bolo ko ne ye mɔgɔ lankolon de ye tile bɛ se ka di ta mais mais ne y'a fɔ procureur ɲɛna ko a tɛ yan ne da de y'a fɔ procureur ɲɛna ko mɔgɔ tɛ yan mɔgɔ tɛ yan ça il faut qu'on vérifie tout ah d'accord s'il faut vérifier tout a b'a vérifier mais vérification kɔfɛ et ni ne kɔni hali procureur n bɛ plainte don n bɛ plainte don procureur je vais porter plainte contre le gouvernement n bɛ plainte don gouvernement kama ne bolo solution kɔni a Wish ka fɛnɛ n bɛ tila ka plainte don a fɛnɛ kama e ka nin yɛrɛyɛrɛ ni yɛrɛ kama i bɛna sira min cɛ kɛ sira n'a ye ni mɔgɔ min ye dugu kɔnɔ ni danaya mɔgɔ tɛ ni danaya mɔgɔ tɛ mɔgɔninfinw ka danaya de je suis PDG d'une grande entreprise mais ne bɛna mɔgɔ minɛ ka na on peut pas savoir ça ah ok u b'a dɔn ko polisiso bɛ yen nɔ a na ci la du kɔnɔ yan donc a t'a ka na du kɔnɔ ci la yan donc an ka droit de don an bɛ yan vérifier a ye kɔni b'i ka baara la mais i b'i ka baara la mais i b'i labɛn dɔrɔn de sɔɔni an bɛ tila fouille la dɔrɔn a bɛ yɔrɔ fouiller an bɛ tila dɔrɔn e bɛ baara bila parce que n bɛna filɛ renseignement y'a yira k'a fɔ k'a bɛɛ yan donc awɔ clé di ka to clé di cɛ ma ntigi de don a b'a ka baara de la i dalen don eh chef clé bɔ ka na dɛ tile bɔ ka d'a ma i wuli k'a d'a ma ka tɛmɛ du la ka tɛmɛ an bɛ taa vérifier an bɛɛ bɛ taa vérifier mais je i jɔ n ka mettre kabako tɛ k'an cɛ kɛ siganamɔgɔ ye tile ka deren tigɛ hali mɔgɔ min tɛ se ka hali basa gɛn ne fɔ nin ko ɲɛɲini an f'an ɲɛ tile bɛɛ ka d'a ma tile in bɛɛ di nin ma a bɛɛ d'a ma n bɛna message ci maître ma sisan donne-moi tout ça a bɛɛ d'a ma voilà clé voilà c'est bon maître n ye message ci n ka avocat ma ça on va envoyer ça jusqu'au tribunal à la cour pénale internationale allons-y an ka taa vérifier moi on va la chambre là chambre bɛɛ fouiller kelen-kelen ka cogo kɛ chambre fɛ après ka fɛn cogo di tan n ko a t'a fouiller i ma clé d'a ma ka ban an ka taa a ye na an ka taa passe là voilà an ka taa